إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى عباد الله قال تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده ثم قال هذا سبيل الله مستقيما ثم قد قطوط عن يمينه وشماله ثم قال هذه سبل ما من سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليه ثم قرأ وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أمبيالاتانو أمبا يا فدلي أمبا دمنيني أمبا نيني ألافي أكان كسي كاباني ركون تورو مانان كبارا جمو ni alay jomi kanda wode kanda bagay ni alay jomi fili kanda bagate sorola ambe seriya ma site minni bato ci la makka kani ala kelem pewte je nyogonti alala ambe seriya muhammad wala ka jondo wala ka ci den do kisini nema baka no tamina ka boy hada madawa yesira lanye masamin korota lendo alaka jow ala ya fo aka qur'ana bayin kono masamin korota lendo ako ninde ne alaka shiratilelenye ayetugo odeko akana tugo shiramishenu ko nuba fara kabo alaka shirama ko ninde fenye ninne alabawnya mariana ye kawasha keni awoye nayo ke abeke sababu abesira lanye Abdullah ibn Mas'ud harisan nana kabwama ako dondola ko cidenye terendo ci na boloye ka tereinci ka tile tumame ye tereinci na boloye ako ninde alaka siratile lenye oko fe tere injole aye min ci katile aye tere mishenun do ci akinina ananuma akon nunun de sira mishenun ye akon ni sira misheni kele setane do be min be woleli ke katama o ko fe ci denye aya kala ko wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subulan fatafarraqa bikum an sabilihi o ko fe ci de nyen aya kala ko ninde ne alaka sirati lelenye ayetu ga ko akana tugu sira mishenu ko nu ga faraka wala ka sirama balmo nu ko silamo mogo caman b'a fɔ ko silamɛw mais silamɛw sira dɔ de dira silamɛw ma fo silama bɛɛ ka tugu o de kɔ min ye sira misɛnninw ye ani tɛrɛgaw ye silamɛw yɛrɛ ye sira minnu mɔdɔfi ye fo olu siraw ka bila dɛ an ka ɲɔgɔn wɛlɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan sira tilele in de kan mais n'an ye fara ɲɔgɔn kan ɲini ko silamɛw ka kɛ kelen ye k'a sɔrɔ silamɛw kan ka kɛ kelen ye min na ala y'o fɔ dɛ silamɛw kan ka kɛ kelen ye min kan ciden y'o fɔ dɛ
mais ni e boli la siramaw cɛla e boli la misiriw la e ye kutubaw kalan misiriw la siramaw ka kɛ kelen ye silamɛw ka kɛ kelen ye u kan ka kɛ kelen ye min kan ni ala y'o fɔ e t'a kɛ k'o fɔ u kan ka kɛ kelen ye min kan ni ciden y'o fɔ e t'an ka k'o fɔ i k'a dɔn e bɛ baara fu la i bɛ tiɲɛli la i bɛ baara fu la ciden de y'a fɔ ko silamɛw bɛ se ka fara u bɛna fara e tɛ se k'olu fara ɲɔgɔn kan ten o ciden ko silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan min kan f'u ka fara ɲɔgɔn kan o de kan silamɛw ka fara-farali min fɔlen nin ye mɔgɔ si tɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ni m'u fara ɲɔgɔn kan ala ye min fɔ dɛ ciden ye min fɔ dɛ ciden de ko hadisa sahalen kɔnɔ abdullahi ibn abbas ka hadisa افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما أنا عليه وشهابي وفي رواية هم الجماعة ciden ko yahudiyaw fara-farala ka kɛ jamakulu 70 kɛlɛ nasaraw fara-farala ka kɛ jamakulu 72 a ko ale ka mantonw bɛna fara-fara ka kɛ jamakulu 73 mais a ko a bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ fo jamakulu kɛlɛ jamakulu 72 70 in bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ ciden ko kelen de bɛ kisi jamakulu kɛlɛ o de bɛ kisi sɛbɛw ko jamakulu kɛlɛ ye juma ye a ko ne ni n ka sɛbɛw bɛ min kan alquran wa sunna ala faham salafu salih qur'ana ani sunna salafu salih ka faamu kan ciden kon jamakulu min bɔ ka o de ye kisibaga ye a tɔ bɛ jamakulu halakile a tɔ bɛ tasuma dunkɛ na cogo dɔ la ko humul jamaa a ko olu de tɔgɔ ko jama ye mun ye sɛbaw taabinaw olu ye farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ akida ni taabolo ye mɔgɔ minnu bɔ ka olu de tɔgɔ ko jama ciden ko kisibaga ye o de mais ni e ko kaburu batola bidiya kɛla sɛban naninaw sufiw e ko nin bɛ silama kɔn bɛ ka kɛ kɛlɛ ye n balimaw a ye tiɲɛli dabila dugukolo kan tiɲɛli a y'a dabila dugukolo kan dɛ ala de ko wala talbisu li haqqa bil batili wa taktumu li haqqa wa antum ta'lamun ala de ko a kana tiɲɛ ni nkalon ɲagami ɲɔgɔn na n'a bɛ tiɲɛ dɔgɔ aw yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye a bɛ tiɲɛ ni nkalon ɲagami a kana tiɲɛ ni nkalon ɲagami n'a bɛ tiɲɛ dɔgɔ aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔ fana ala bɛ balili kɔ la ala ko ya ahlal kitab lima talbisuna li haqqa bil batil wa taktumuna li haqqa wa antum ta'lamun ala ko kitabe dunkenw mun n'aw bɛ tiɲɛ ni nkalon ɲagami ɲɔgɔn na aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔn a b'a kɛ ka tiɲɛ ni nkalon ɲagami ɲɔgɔn na ka tiɲɛ dɔgɔ aw yɛrɛ b'a dɔn fana mun n'a b'o kɛ o balimaw tiɲɛ dɔnnen don ala yɛrɛ ma sɔn abada tiɲɛ ni nkalon ka ɲagami i ma ye kuranna kɔnɔ ala ko ale bɛ tiɲɛ bange dɛ ni min bɛ ɲɛnamaya i na ɲɛnamaya tiɲɛ kan ni min bɛ halaki i na halaki tiɲɛ kan liyahlika man halaka an bayyinat wa yahya man hayya an bayyina wa inna allaha la sami'un alim ala ko ale ala bɛ tiɲɛ bange dɛ ni mɔgɔ min bɛ halaki i na halaki tiɲɛ kan i na halaki i na sa i n'a dɔn tiɲɛ kɔni ye min ye i n'o dɔn san'i ka sa ni mɔgɔ min bɛ ɲɛnamaya fana i na ɲɛnamaya tiɲɛ kan i n'a dɔn tiɲɛ ye min ye ala ko ale yɛrɛ ye tiɲɛ ni nkalon bange nin de la pour min bɛ sa i n'a dɔn
tinya koni ye minye ni be nyana maya fara ina nyana maya ina do tinya koni ye minye li yahlika man halaka bayyina wa yahya man hayya bayyina ala yere tinya bangani ode li yuhiqqa li haqqa wa yubtila li batilan walau kariha al mujrimun ala ko ci de ci kunye munya le bolo korona jigi kunye munya pour ale ala ka tinya ke tinya ye ka galon ke galonye har ni tinya le kala yo kore har ni ma dia tinya ni kala de fo ala ka tinya bange bede mo na do kunnin de tinya ye fo ala ka galon bange de mo na do kunnin de galoye har no ma dia tinya le kala ye ala bode ke liyamija Allahu qabisha min at-tayyib pour ala kan fo ala kan juguma mbo nyuma onade juguma ni nyuma fo ala ku bonyo onade me jamana kono woleli sugu jumambe be ka ke kelenye silamo ka fara nyon ka silamo ka ke kelenye ambe fara nyon ka jumanka o fo nyeke ko ewa tabolo ni furuku wani commission be me an ka fara nyon ka te ambe sina fara nyon ka te chogodi fara nyon ka be ke min ko forade bebe fara nyon ka fe واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته إخوانا ni aya la ala yere yemufu ako واعتصموا بحبل الله جميعا ala ko واعتصموا tedea nko fendo de farlaka واعتصموا بحبل الله جميعا ako abbeka ala ka juru indemina o yemunye alkitabu wa sunna ni ba fo ko silamo ka fara nyogon ka fo ka fara ka ko silamo an ka fara nyogon ka qur'ana ni sunnata ala fahamu salafu salih afon nin jogodela ala yere ma fo aye ala minatewo ako wa tasimu bihablillahi jami'a ako be kala ka juru indemina ala ka juru nyemu nyal qur'an wa sunna cire no tawsiranye تركت فيكم شيئين لن تدلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي كيرون كوني فين فلا تاوبولو تانكي نو فين فلا باوبولا تفيلا بدا على كتاب وننك سنة فرانيكون كبكين نمون دي كامباليمو على كتاب أني كيدون كسنة ni aya la ala yemu fotugoni wazkuru ni'mata allahi alaykum id kuntum aada fa allafa bayna qulubikum akwaye miri tumami autu nyogo njugude ala ya udusukun fara nyogonka ayo silamo ka dusukun de fara nyogonka me annahu yesilamo fari kolo fara nyogonka fal qulubu mutabayinatu wal afkar mutadaribatu والعقائد متناقضات وهيهات أن يستمع الناقدين أو ينتفق الضدان أنه كم غفر نغنك بسكون تكلني حكلنا بنغن غشي عقيدة بنغن غرجا أني كيلي كجا femi nyesina manfulaye kwa bo fara nyogon kamina kelen kono be se ka kya jini tasuma be nyogon soro minan kelen kono silama obe fara nyogon ka wele minna ka jamana kono aten fo ila ningalo ne chialite e pika hada madun fari kolo to nyogon ka kwambe nendo ambe nendo ka suradu sukumbe nyogon danga wote fara nyogon ka weyo ala ko fa Allah fa baina qulubikum ala ma fa Allah fa baina abudanikum ama fo nyaka far kolo fara nyogon ka ako fa Allah fa baina qulubikum nyaw bisukun fara nyogon ka banmu kadusukun fara nyogon ka tauhidika kadusukun fara nyogon ka sunnaka kadusukun fara nyogon ka sarfu salu ka famu ka ninde fara nyogon ka faranyogon kami ni sobe kodo o yenninde faranyogon kami ni no bala o yenninde faranyogon kami na be kafiru lasira kamuna fagu joroku lasira ni silamo dusukun farala nyogon ka tawhidika o de faranyogon kai ni farikolo ka to nyogon kate akwa dusukun te nyogon sirala aqida te nyogon sirala haklina te nyogon sirala ala ko togodi tahasabuhum jami'an wa qulubuhum satta ala ko ni ena no ma enya na ufaralembe nyogon ka kasoro udusukun farafaraleno
dusukun farafaralen don balimaw sira tilele a ye mɔgɔ wele ka taa tawhidi ma silama ɲɛmaw minnu bɛ silamaw cɛla wajulu ni kutubaw la a ye silamaw wele ka taa tawhidi ma a ye silamaw wele ka taa sunna ma ala fahamu salafu salih ni silama jamakulu fitinin ni sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan nin na balimaw nin de fara ɲɔgɔn kan nafa bɛ fara ɲɔgɔn kan min na ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا بل مؤيرك سلكنا فرد كن اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أيرك الدعوة فاتحكم أجننفو depuis fatiha kono yere yaado ko siraw te kelenye mun nay bodu fara nyogonka eko alan kanda kembila sira telelenka iyenne wake mugo munun ka wulu ka sira mbila odeka i dimina minun koro kanin bila wulu shiraka yahudiyaw iye mugo munun fili kanin bila wulu ka shiraka nasaraw awni yahudan ni nasaraw be sigi tabali kelen kono ko aw ye kelenye tabali kelenka kulun kelen kono so kelen kono sigi yoro kelena ko awni yahudan ni nasaraw ye kelenye ko be silamiyat demeni oye abe fara nyogon ka kase ka silamiyat defa ka soro e yere ba fo ka duwa kono ko ala ke kanda kata sira tilelende ma o ya yira sira jengene umbe e yere ko ala ke kanda kata sira tilelende ma ayen nema ke mugo mununka o ye mugo jumawe ala yulu fo suratul nisa kono o man yuti allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama allah alayhim minan nabiyyin wasiddiqin wa shuhada'i وصالحين وحسن أولئك رفيقا نبدو كسرا سنياتيغو سيدوسو مغنينو أي رفلك على جليكو أكيد بلا أولو كسرا ديكا أكيد كشي كبو أدمنا منون كرو كسرا ما يهودو أكيد كشي كبو نصارو سرا ما تشغل إن النصارى بسيجي يرو كله كوا بدينا كونيانا بوليلا نونو بنيغونتا eyere be do ke ko ala kana ibila uluka siraka munna eno do sigi kaba silamiya ko nyanabo ube ko abo dina ko nyanabo abake ka eyere bake ka do min kala suratul fatiha kono ima dala ube ta korodo ni dara la ube ba korodo eni nasara be sigi ure nasara kuntigi be sigi tugune ko be silamiya ko fo ube ko be silamiya dila donc ambe min fo jamana dewnye mogo ka sabali de me umalu yannin fo ako salasu yahdimuna dina jallatu alimi wa jidalu almunafiq bil qur'an wa a'immati mudillun umar bin khattab ko sababe ko be dina gurjade ni doni ke baga yesirabila jama be girano fe jama wi waya ba nofe ayre ka kuma ba yiri ga wonne be de benne ka kuma mina ka barake nay o be giri o nefe o ba yiri ga be en nofe ni e yeshira bila o be dina burjade jallatu alim ni doni ke ba ko ni yeshira bila umar bin khattab ko be dina burja afulana wajidadul munafiq bil qur'an ani munafiqi min nabe kuma abe qur'ana kuma ni qur'ana kolo ni qur'ana ayawde o be dina gurja de komi jamana in falendo o munafiqi suguni o be silamiya brifini do yerela ka sunna brifini do yerela ka ciali ke akoro ni munafiqi ko aka kuma ni qur'ana ayawule umaru ko be dina gurja de wayi matu mudillun ani nyema fililew mo'minu buddambi kata silama nyemani silamiya ka karamo bawma ulu filile nulu filila o be duna gurjade de jiabo duna gurjade dambalimo amma babbe mare silama nyuman be benfe silama ka be silama nyuman be bafe me ambe be munka ambe be qur'ana de ka ambe be ciden ka sunna de ka ala fahamu salafu salih me ekitake ibi ka shayban nani ni rafida minna ani jafariya ibi ka shiya minna yi ka shiya yake eki ka kaburu jara ne ka kabaru batoke eki ka maulidi ke eki ka sufiya ke neki ka sunna ke
nin fana min konta sila ka ta ke kan ka fara ɲɔgɔn kan ngalon fi kiri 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 bɛ tiɲɛli a bɛ ngalo a bɛ tiɲɛli faranka bɛ kala ka kitabu de ko fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul ala ko nama bɛ nin ko ne siya nin ko ne sufe nin ko ne kaburu batura nin ko ne maulidi kala nin ko ne sunna mo nin ko ne islama yete ala ko nama bɛ ay sagi kata qur'ana ni sunna ma fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul na yin so min ay sagi kata qur'ana ni sunna ma nin be qur'ana ni sunna kono be ko de ke kitabila na te qur'ana ni sunna kono فما اختلفتم في شيء وما اختلفتم فيه من شيء فحكم الى الله انا كنا يوم سوسو فيمو فنا يا كيري ساكي كتا علما هر لغدري مو دفا ولا يحل له ان يفعل فيه حتى يعلم حكم الله فيه اكو شلا ما كان فويك على كيري دو اولا ويشال العلماء يكدونك باو نينكا ويقتدي بالمتبين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم أقول لي دونك باب بيني دونك باب نينكا كانت تقول دونك باب بيكو فنادي هران كفيرو ما فهم غوكا تقول دونك باب بيكو هران كفيرو وكودي كود دونك باب من تقول تشيدن كسنة كوكويكا تقول دونك باب تشيدن كسنة كو amma tuga ko kayina mankana na yi cidin ka sunna bila yorome aya ko bila imam nasafa yode fo wa qad istamala muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yahillu lahu an yadaha liqawli ahadi kayina mankana imam nasafa ko silamo bebbe naka ko mo ni cidin ka sunna bangiraye uko cire ka sunna yen min da ko ate daga iko toye mo shika kuma kama atigi kera mo sugo o kera woli jude o kera mabade o kera shegu de o kera chokorbayre o kera karamo bade wa ate daga kaina mankana ni ko cire ka sunna yen min da ate daga iko toye mo shika kuma kama atigi kera mo sugo ambe ala delala ka hakku man de jamana dewma jamana karamo be boli min na ni nyogon ci ankabe den kadi awu yede mi ambe be cinya de ka ankabe qur'anaka ankabe sunnaka ala fahamu salafu salihin bembe te qur'ana bembe te sunna ci de nyode fo jama kulu bi wolon fulani saba kelende kisibagay munu be ci den ka sunna haqiqaka atobe tasuma de bunye awanna ko biwolon furani fula don ka ba ko beye ummatul ijaba o beye silama de kafiru shento la de biwolon furani fula min ni cide mi lahidi nyogonya ni ko tasuma buye abe silama ne bidiya munun bu bolo de bu la se tasuma ma min ka bidiya kera kafiriya de ni donna tasuma kuno ete bo min ka bidiya kera kabaira junubu de ni alama ya fima ni donna jahannaba kono ni ka junubu janna ka bola ina labari janna ne tasuma de bilala benye mo te sunnaka mo te cide naka sebo taka ni yu ka sirabila ni mbinye illahi do nyogona ni minyo e tasuma de ette se ko wuliyo ni eyo mo fara nyogon ka galon ka ya yo malika ma do be sika ni wuliya ebe sika ciden ka kuma wuli ciden ko manton be fara bi wolon fulani sabade di wolon fulani fulani be tasuma de kono ebe se ko bekar janna denye chogodi ko ambe silama kelambe silama alaka hakkin jumandi annuma de me mo de mbalima ko ni be sunna birifini do yere la ko be tiali kenaye atenya ibolo abe fara nyogon ka sugu min nyini jamana kono atenya nabo wa in tatawallaw yastabdil qawma khayrakum thumma la yakunu amsalakum nimbe jo ka welele ke kata ni sunna haqiqa ni sunna kisema kam wo fara nyogon ka qur'anaka kam wo fara nyogon ka sunnaka kam wo fara nyogon ka tawhid ka la fahamu salafu salih ni bo ke o kede ni mo ke ebe fara nyogon ka sugu min nyini atenya ibolo ala ba charide ka jense ati sabati bolo epi ala bi e furaki boye kanani mugo wore wuye munum ben ni sunna jo a haqiqa ma o teke ulu teke komi e nyogo ala yere de yonin fu
min be ni sunna jo jode ni man ni sunna jo ala bi falaki boye kana ni mo warawiye mun be ni sunna jo kuma kadi ala yitogomi wa in tatawallaw yastabdila qauma ghayrakum summa la yakunu amsalakum alaka dina te ciya abake kayire de ciya alaka dina inte ciya koy mo nyana nebe ni sunna inde ciya ka galuni e wa ciya nyagambe nyogona ka tauhidi ko ni mushrikiya nyagambe ka kafira ni islamiya nyagambe ka sunna ni bidiya nyagambe nyogona e nyana ko abe nyai bola tenya e bolepe itese ni ndina la itese ka ciya ala be de furaki boy abe nani mo yo be ni sunna jo anyema بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال تعالى فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار فما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. ألا كو تشيدما أكو فاستقم كما أمرت أكو إتلي dina cinya min ya dima itile aka komi nyinya mariana ye togomi o manin taba maka ani mugo tubira ka farika mugo ye mu'mini ye ni li manaran cidene ala ye ciden nyamara ni dina haqiqa na kisana cinya min ye ko aka sabata ka katilaka ode nyini na e fanafe kana takkini kana tannuma fala tatagaw akana danteme akana teme ala taka akana teme ciden taka akana jenge ka bola kata kini akana jenge ka bola kata numa aye sabata ka katilaka de ana yodefu fastaqimu kama umirta wa man taba maka fala tatghaw innahu bima ta'maluna bashiru awa abe bara lala nya ba bela de min be woleli la kata tauhidi de mani sunna salafu kata bolo kala nya bila min be woleli la ni ka jiya antere ni ka jiya nafa de jamato len ka tunni ne kodro nimbora yoro karasa ka sunna ciya ala kon min ka bara yo ode ne ala nyabila innahu bima ta'maluna basir wala tarikanu ila allazina jalamu ala ko kana mile kata mo ma munu nye to nyale kade kaburu batolaw bidiya kelaw to nyale kelaw shiya rafidaw jafariyaw shebanani na to nyale kelaw sufu minun bi abuka aqida kono ko alay to nyali kelaw fala tarikanu lil ladina jalamu fatamassakumun nar ala ko kana jenge kata mo ma de nitasuma be awu magade walaysa lahum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna nitasuma yawu jami qiyama do bi si nyogote suraw boloni alate e piate de me baga suraw yirela balmo tonyali kila be jiya kono ikera mushrikiyo ikera bidiya mo ikera shia ikera mo sugo ye nite ala taka ite ciden taka la famu salafu salih ito de tonyali kila e wala ko mo kana jenge katuma ikana farawuluka wala tarkanu min alladhina jalamu fatamassakumun nar akana mile katanju mo ma mun ne tonyali ka nitasuma be tawjani yomale kama do nate bisi nyon sarawu yirela ko fate deme baka soro balumo silama nyema munum buddambe kata silama nyema yama abe boli minane abe campagne munna hada madawun cela an ka fara nyon ka silama ka fara nyon ka silama fara nyon ka ciya kade et puis ni ye fari kono fara nyon ka ala mo jate fara nyon ka ye ala ye min jate fara nyon ka ye dusukun ka fara nyon ka tawhidika et puis tawhidi de ban fara nyon ka de ni mugo min nyana ko sira wore de besika silama fara nyon ka ni tawhidi te yen galon fode madinan kan nyon faga de tumbu ni nyon ce nyon jugu ya de tumbu ni nyon ce mu nyaba tawhidi min nana nu ye tawhidi mina wajkuruju kuntum adafa allafa baina qulubikum ciden li manani tawhidi min nana madina ayasuru madinan kan fara lende do nyon faga ni nyon jugu ya be tumbu ni nyon ce tawhidi de yu fara nyon ka
Salmani Farasino Bilali Nununa Bakar Sidiq Nunu Umaru Nunu Tawhidi de yu fara ɲɔgɔn kan balima tawhidi de b'an fara ɲɔgɔn kan koyi mushrikiya tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan bidiya tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ngalon tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ ni tawhidi de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o de ye silama fɔlɔw fara ɲɔgɔn kan fo an ka fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi de mais jamana ka karamɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ ko tawhidi ka girisa ko tawhidi b'an fara de tawhidi ye mɔgɔ minnu fara fo ka taa kiyama tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi de y'aw fara ni tawhidi de b'aw fara fo ka taa kiyama aw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi dɔrɔn de bɛ dusukun kɛ kelen ye ka dusukun fara ɲɔgɔn kan o de ye sɛbɛw dusukun fara ɲɔgɔn kan et puis fo weleli kɛ ka taa tawhidi de ma ni weleli ma kɛ ka taa tawhidi ma silamɛw ka tawhidi faamu ka aqida faamu ka sunna faamu an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni fula de bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan la fahamu salafu salih an bɛ ala deli ala ko nɔgɔya jamana in ye ka jamana ka karamɔgɔ minnu n'u bɛ filibantiya la ala y'u sago ko dɛ ciden ye nin fɔ dɛ a ko inna aqwafa ma aqafa la ummati ali aimmatil mudillina a ko n bɛ siran mantonw ni jamakulu min na ɲɛma fililenw ko ale bɛ siran ka mantonw ni ɲɛma fililenw na dɛ o ɲɛma fililenw de ye diɲɛ fa janko an ka jamanaw kɔnɔna o ɲɛma fililenw de y'u fa tewu population t'a kɛ ka sira yɛrɛ y'u bolo mais an bɛ ala deli ala ka na ni tiɲɛ ye ala k'a ka tiɲɛ bange ciden ka sunna ala ka bange tawhidi ala fahamu salafu salih ala ka bange jamana in kɔnɔ k'a fɔ bagaw nati jamana in kɔnɔ minnu b'a fɔ ni ala ye k'a kɛ ni ala ye u tɛ sira ala ko la jalakɛlasi ka jalaki ye ala ko karamɔgɔ sugu nɔgɔya jamana in ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجلد الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين